Ali Jara ne ye maliyɛn n bɛ Senegal ni RN na. Kumakan min bɛ ne bolo ka fɔ VOA tabali kan, an ka jamana ninnu u k'a lajɛ ka centre de formation dayɛlɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ a la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen k'u kalan centre de formation na, i n'a fɔ ni minnu mago bɛ sɛnɛ na, ni minnu mago bɛ bagan maraw la, ni minnu fana mago bɛ jago la, yaasa ka se k'u ɲɛsin baaraw ma. N'o kɛra o la, hali jadisiya ninnu minnu filɛ nin ye, o bɛ se ka jamanadenw kisi ka bɔ o kɔlɔlɔ ninnu caman ma. A bɛ se ka dɔ bɔ chômeur fana la quoi. A bɛ se ka jamana fana yiriwa, ka taa fɛ. O de tun bɛ ne bolo ni ka fɔ VOA tabale sanfɛ, ka VOA tabale baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. Ani Ɲanguma Ibrahim So, Bamako commune 5. Ne bɛ fɛ ka kuma haminako min kan bi, o ye an y'a ye an ka Afrique jamana ɲɛmɔgɔ 6 ye décision ta k'u bɛ taa fɔ ka bɛn na Ukraine ni Russie kɛlɛ la ko pour que mankan bɛ sumaya. Bon an kɔni o kɔni ye ko ɲuman ye, mais an y'a ye Macky Sall tun ye Union africaine ɲɛmɔgɔ ye wagati min na, o tun taara Ukraine ni Russie fɔ ka bɛn na, nka o ma se ka fosi ɲɛ. Bon ne kɔni fɛ hali n'u taara ma d'a la ni fɔ ka bɛn bɛ se ka na jamana Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la. Ukraine ko k'ale bɛ don OTAN na. Bon Russie dun t'a fɛ occidentaux ninnu ka gɛrɛ ale la. Bon ma d'a la ni o fɔ ka bɛn, ma d'a la ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ 6 Afrique n'u taara yen, ma d'a la ni fɔ ka bɛn bɛ se ka na jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Bon n'u tun ye jamana ɲɛmɔgɔ africaine ninnu n'u tun ye fɛɛrɛ ɲini joli minnu bɛ ka bɔn Mali ni Burkina Faso ni Tchad ninnu ni Sudan ninnu na ani Laginɛ ninnu na, n'u tun ye fɛɛrɛ ɲini olu la, banbaja wale kɛlɛ ninnu ni jolibɔ minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na, n'u tun ye fɛɛrɛ ɲini o la sisan pour que jolibɔ ninnu bɛ se ka jɔ cogo min na, o de nafa tun ka bon k'a fɔ k'u bɛ taa fɔ ka bɛn na Ukraine ni Russie. Bɛɛ ka banbara ani sɔgɔma. Ne ye maliyɛn ye, sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲarakirama Kɛɲɛba mara la. Ne ye Bewa banbara kanubagaba ye, n y'a lamɛnnikɛlaba ye fana. N b'aw fɔ a ka cɛsiri la. N b'a fɛ aw k'an don aw ka jɛkulu la, n'o ye kunnafoni jɛkulu ye. N b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ. Ala ka baara, Ala ka taga ɲɛ, Ala ka Mali bɔ bolo la, Ala ka Mali dɛmɛ, Ala ka Bewa banbara baarakɛlaw dɛmɛ. Sali ala Muhammad. Bonsoir, bonjour, Bewa. Ne bɔ Kayi mara la, commune de Sadio la. N ka dugu yɛrɛ ye Kurketo ye. Bon degun min b'an kan yan nɔ bi, o de ye baloko ye. An ka balo dɛnnen bɛ sɛnɛ, bon ani damabaara ni projet. Bon damabaara sɔn tɛ ka bɔ sisan, projet sisan Sadola ya tɛ se ka taa, wari tɛ kun, ni ma fɛn de an ka mairew ma, o choix tɛ ni relation tɛ la. An b'a ɲini président fɛ k'u kɔfilɛ an na, ka n'an ka mairew jateminɛ, hali o furu bɔra, bon ne tɛ k'u gun wari la, e tɛ taa, don o don b'an kan.